À ton avis, aura émission Mandi magazine du Malikan? Foli Anthony amo tagadi magazine du Mali ale filé roman murasina ka fo amanga yala o kum konna la sa bitem o te dore sa barsabla ka fo violence mumanga gol e golu konna la note dore e gol do mun mi ga kana galata ga nyeshi no ma bi anga golu konna la sa awre bulu mun wi ganna noyi o ko so yume donc amna do dugu konna ska jima do kulu akinda nyingola o ko mana bo chugomna ameno nyefa e son doro an so manifa mama an so ma rasira ma itoni jam ne to Issouf Sangare nsigile me bama ogura. Ok, tonton Youssouf Sangare bi anseri ma bi ka segi ni nga violence mbanga ko so kon na la bibina ele bu yere ni ngon ci jalma ere bu biska mun fo ko ina ni ko flane ne ra kum tani ko don ko bayi mais fo don non sigile me nyabala do be kana video boga ira na ko mawar tere directrice dore bora ka video kaka ka foko parent élève ko ka yili to deuna ndem sonu bora école la anga to ga segi konna contrôler o be pompa mu nube dessin na école la wo comparo numbo ga fendo ala ka ka nyongo boy ba foko artifles donc si ça nous tara ka nyongo do se ka ta nyongo agressé la be nyongo bu nyongo apse ka do sura kono la abdo ka so do sura nyela donc isigilente numi ni tara wolo la ko ka yara ko o fana ko bare. Donc si ça maintenant on a to école maître ni par fengo ya ni la fait ani gouvernement ka on na on be sokono na ndo mamulo na amsa dena amsa ga dep sen dena ni ti sa dena mais na on jara ka on bolo franjonga e ka kolo sili bi se ka boni fena ta denga abe jaga o bolo franjonga ko tagla mais ne ay demulo ka ideen kelen ta kuru nga babolo abe demulo ke ka sirate ni ko wula abe yere tabe yala de mais ni ay ka be bulo abe den ta bolo ni den ta babolo to tan fena ta babolo te no bebe ko le mais ne be muyini anga gouvernement fait anga population fait ana parent de la vous yere fait anga jaga mbolo franjonga anga demsanu la kana demsanu na anga sininya sige na wiye fena fam bi se kana nu jogini anga bubolo donc alu skul fenga sanfala na ni ay wula ka nyoko fenga ko fenga ko comment dire village ko ni fenga nu donc be janay ni aw kera donc an do de dembe ka anyini o mais an do ne be ka anyini an do ko na an balmaw ayu de ma be se ka fenga sura to ko na mais ay ulla sigi akli nyuma nduma akli mu no binan fe anemu amayere amay parce que obise ka demsanu ma olu fana no fe nolu fana putu nyama da mare sini nu sero yoro la olu fana bo yoro kele wode ga donc obina ni muye obina ni tieni o temuna ama ambulo fara nyonga ka demsanu nega pour ko so ko bon ko jugunna no ga na agilna o ama wele madage gouvernement fe ani jamana ko tugu fe o bolo fara nga ga nyama o ga surveillance mele ani alisa ka se ga de nu bon ko nu na rek menef. Ok, merci. An so ko manifa ba somo o bashite parce que faut être toni jam Kalilu ne to Kalilu Sangare quoi. Ok, monsieur Sangare ansere mabika segi nyinga nyinga la pasabla nyebala ka fo école sula demsonu nga kala gala ga nyona ko ta se ku sa flan ka fo fakal wale utra ko yola yama ere bulu mulu na ni ko yi aya ko kon nala bo ne ra kon bulu fem minani ni fem modelu ye bo para on ase gu ujo ro la quoi ka sega maranyanta ka demsenu segere kamni sogol la parce que ni demsenu ni marabura sogol la kana quartier la ba demsenu abega demsen nyana mai al quartier kon na te mo toro jango ka se ko so ambe sano paron be u bulo jigi maran few na ka demsenu tu era ma bo ne bulo ore a kum folo quoi ore ne akilla folo Ok, au famera mais conseil du mele bibulo ka de amparo ma pour que vous conseil un ma pour que vous soyez bonne ah bonne ko mbolo parent an beka anjo u joro la ko parent beka joro la et puis fene jamana nyamko fene famaw fene ka fara an kan fene inshallah ka demsenu edige parce que parent se ka dese demsen na ko la me famaw bi se ka wuli ku jo ka demsenu redresser au moins si ali ka posundo créer ko sola ni demsenu yo se ka sira o nya to comme na wala sa kana se ka ko sugudo ta ka agresser quoi voilà antle ne fa ma antle ne fa ito ni jam ne Salim Traoré. Ok, monsieur Traoré bien seri mabi ka segi nyininga violence manga ko so kon na le no buga kana gelari ga nyona sisano yalmo ere bulu munu ga na no aya ko so kon na la bibina olto nun kono olto dabara kalani kodon de kamo mais demseni ni hakila kelen kelen no e kalain ni hakila warota
politiko bɛ se ka y'a la bon jɔyɔrɔ in fana na syndicat Mali kɔnɔ a kɛkun ye de ka i bɛ kɛ yɔrɔ min syndicat k'o tɔn défend mais o kɛn bɛ place ɲini ani sɔrɔ ɲini yɔrɔ ye donc kɛlɛ in bɛ jɔ o de parce que n'i donna hɛrɛ min bɛ sɔrɔ a kɔnɔ o de b'u bila kɛlɛ la sinon n'a sɔrɔ fɛn tɛ ka sɔrɔ a kɔnɔ kɛlɛ tɛ kɛ o AEM ko in o ye kelen fila politikimɔgɔ dɔw fana b'u senkɔrɔ i b'a fɔ k'u lafɛn quoi ni a fɔra bureau ka sigi sariya b'a fɔ cogoya min na kɛlɛ tɛ man ka k'a la o nka n'i y'a kɛlɛ ye kɛlɛ ye ne bɛ fɛ mɔgɔ bɛ ne bolo kɔrɔ o ka sigi a ko bɛ caya quoi ɔkɔliden ko ye ɔkɔliden ko de ye fanga man ka don a la politiki tɔn man ka don a la i m'a faamu min bɛ se k'u ka lakana défend o kan ka sigi mais ni bureau fana sigira parce que ni mɔgɔ wɛrɛw ye bureau sigi olu hakilina de bɛ kɛ. An tile ni ba. Nse ani tile. I tɔgɔ ni jamu. Ne tɔgɔ ye Sise Fatumata. Ok, Sise Fatumata an serima bi ka segi ɲininka kana gɛlɛn bɛ an ka ekɔlidenw ni ɲɔgɔn cɛ ekɔlisow la bi in na fo i b'a ye k'a fɔ fagali bɛ taa bɔ a dɔw kɔnɔna la yalima e yɛrɛ bolo mun bɛ ka na n'o ye. Bon ne yɛrɛ hakilina kɔnɔ o ye ekɔlimɛtiriw de nɔ ye o parce que ekɔlimɛtiriw filɛ nin fo mɛtiriw fana k'u janto denmisɛnninw na de quoi u kana to ka ɲɔgɔn agresser la u kana to k'o kɛ ɲɔgɔn na ekɔliso la. Bon ni mɛtiriw yɛrɛ dɛsɛra o la kɔni ekɔliden parents kɔni an kɔni filɛ an se b'an denw na dɛ mais n'a ma ɲɛ i tɛ tile so ka ban kɔni denmisɛnninw bɛ éducation bɛɛ ta ekɔli de la kosɛbɛ plus tard parce que ni denmisɛnnin mana sɔgɔmada kɛ ɲɔgɔn fɛ ani su u bɛ journée bɛɛ continuer ekɔli la fo n'a kɛra weekend dɔrɔn ye so normalement ekɔlimɛtiriw de ka kan k'u hakili to denmisɛnninw na k'u kɔrɔsi ka ɲa o de kɔni bɛ diya an ekɔliden parents ye dɛ. An tile ne fa. An b'a ni tile somɔgɔw. Ne fa i tɔgɔ ni jamu. Ne tɔgɔ ye Isa Baw. Ok, monsieur Isa bi an seri ma bi ka segi ɲininka an ka ekɔli kɔnɔ an ye k'a fɔ denmisɛnninw to ka kana gɛlɛyaw kɛ ɲɔgɔn na yɔrɔ dɔw bɛ fo fagali wari bɛ taa bɔ a la yalima e yɛrɛ bolo mun bɛ na n'a ye an ka ekɔli kɔnɔna la bi. Bon sisan mara de tɛ yen nɔ bon problème fɛn fɛn bɛ ekɔli ko la sisan nɔ éducation bɛ daminɛ famille la fɔlɔ yanni a ka se kɛnɛma bon n'u ka di ne ye u ka se ka ɲɔgɔn faamuya pour que u ka se ka nin ko in jɔ famille mɔgɔw bɛɛ ka kuma i denw fɛ ani ekɔli promoteur donc u ka se ka précaution dɔ ta pour que nin wale ninnu ka se ka dabila jamana kɔnɔ voilà o de tun bɛ ne fɛ ka fɔ. Ok o faamuya mais solution jumɛn de b'e bolo k'a proposer pour que mara bɛ se ka segin cogo min na. Bon mara bɛ kan ka segin cogo min na toujours n y'o de fɛ a bɛ dépend famille la faw b'u jɔyɔrɔ fili baw b'u jɔyɔrɔ fili kɔrɔw fana b'u jɔyɔrɔ fili famille kɔnɔ parce que mɔgɔ kelen tɛ se ka den mara bi i y'a faamuya donc o de tun ye ne ka solution ye. Merci. An tile ni fa. Ba somɔgɔw. Wa. I tɔgɔ ni jamu. Ne tɔgɔ Amadu ne jamu Jire. Ok monsieur Amadou Jire bi an seri ma bi ka segi ɲininka violence min b'an ka ekɔlisow kɔnɔna la ka daminɛ dɔgɔmani fo ka taa se kumabaw la yalima e yɛrɛ bɛ se ka mun fɔ a ko la. Bon olu violence ninnu bɛ dépend mara cogoya fɛ parce que n'i y'a ta k'a lajɛ sisan maraw tiɲɛnen don denmisɛnninw tɛ mɔgɔkɔrɔbaw lamɛn mɔgɔkɔrɔbaw fana ka sira tɛ denmisɛnninw na o yɔrɔ ye quoi mara yɛrɛ de tɛ yen sisan foyi. Ok o faamuyara mais e yɛrɛ bɛ se ka mun de fɔ walasa mara bɛ se ka segin so cogo min na. Pour que mara ka segin so o bɛ dépend parents de fɛ ni parents ye u denw surveiller parce que surveillance tɛ yen o bɛɛ ye mara kelen de ye o n'i y'a mɛn i den bɛ mara o k'a ye e yɛrɛ ka jateminɛ b'a kan ni denw bɔra ka taa ekɔli la surveillance zéro bon a ɲɛ man di quoi ce n'est pas a fɔ man di en plus a yɛrɛ de ɲɛ man di en vrai dit ma pour que mara ninnu ka ɲa sisan il faut des surveillance denw k'u hakili to mansaw k'u hakili to denw na pour que mara ka segin so n'o surveillance kɔni tɛ yen mara foyi tɛ yen. Ne fɛ i tɔgɔ ni jamu. Ne tɔgɔ Abubakar Sanogo. Ok monsieur Sanogo an seri ma bi ka segi ɲininka violence min b'an ka ekɔlisow kɔnɔna la o tɛ dɔwɛrɛ ye ekɔli dɔw de ka kana gɛlɛya ta k'a ɲɛsin ɲɔgɔn ma an ka kalanyɔrɔw la yalima e yɛrɛ bolo mun bɛ ka na n'o ye. Bon ne yɛrɛ bolo sisan mun bɛ ka na n'o ye parce que sisan lamɔ cogoya tiɲɛna quoi fɔlɔ denmansaw tun bɛ den lamɔ cogo min na sisan diɲɛlatigɛ yɛrɛ filɛ nin ma nɔgɔn quoi i ma donc denmansaw u y'u bolo bɔ denw ka denw t'u yɛrɛ ma ten donc denw bɛ taa ekɔliso la éducation ɲɛnama tɛ d'u ma donc ekɔliso fɛnɛ la mɛtiriw sanama tɛ éducation ɲɛnama di denmisɛnninw ma donc n'o kɛra denmisɛnnin bɛ yen u bɛ kana gɛlɛya ta ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ quoi i ma
ne kɔni y'a ko de sa pour yɛrɛ y'a fɔ cogo min na a ye mɔgɔw bɔra ka fɛn min kɛ sa n'i y'a ta k'a lajɛ ngɔlɔla ko don quoi n'a fɔra jamana yɛrɛ sanfɛkalanso yɛrɛ o ka taa kɛ tantɔ i kɔni b'a dɔn a ko ma nɔgɔn ne kɔni hakilina na kɔni lamɔ cogoya de tiɲɛna quoi bon halisa a ma tiɲɛ a bɛ se ka ɲɛ quoi ni denmansaw y'u jɔ u jɔyɔrɔ la ka segin so ka mara kɛ ka ɲɛ ka éducation ɲɛnama di denmisɛnninw ma an filɛ niveau min na dɔ bɛ bɔ a la quoi diɲɛnatigɛ ma nɔgɔn hali n'a bɛɛ ma ban dɔ bɛ bɔ a la quoi. An tile ne fa. An tile somɔgɔw. Ne fɛ i tɔgɔ ni jamu. Ne tɔgɔ Burahima Dunbiya. Ok monsieur Dunbiya bi an seli ma bi ka se k'i ɲininka an ka ekɔliso kɔnɔna na bari sabula ɲɛ bɛ ekɔliden dɔ bɛ kanakɛlaw ta k'a ɲɛsin ɲɔgɔn ma yalima e yɛrɛ bolo mun bɛ ka na ni an ka bi ekɔliw kɔnɔna la. Ouais bon mun bɛ na n'a ye ekɔli kɔnɔna la ne yɛrɛ ka hakilina na a bɛ dépend depuis famille la so kɔnɔ fo ka denmisɛnninw somɔgɔw ka denmisɛnninw lamɔ de donc ni denmisɛnnin ni lamɔ bɔra so kɔnɔ ka se ekɔliso la a bɛ baara nɔgɔya ekɔlimɛtiriw bolo quoi bon ne yɛrɛ fɛ mun bɛ ka na ni nin ye lamɔ a bɛ dépend parents ka lamɔ cogo de la quoi bon ni ekɔlimɛtiriw fana k'u jɔ u jɔyɔrɔw la parents bɛ dɛsɛ ka mun kɛ olu k'o kɛ quoi ya bon ne yɛrɛ ka hakilina de ye fɛn in fanba ye lamɔ de lamɔbaliya de bɛ ka na n'a ye ne yɛrɛ fɛ bon ne ka hakilina ye quoi voilà. Ok ladilikan jumɛn de b'e bolo k'a di pour que lamɔ bɛ se ka segin cogo min na so. Bon ladilikan min bɛ ne bolo ka ɲɛsin denmansaw ma ani denmisɛnninw yɛrɛ c'est denmansaw u k'u denw lamɔ denw tɛ se ka e se ka den wolo k'a fɔ ko o bɛ se k'e bali ka fɛn dɔw k'i ka du kɔnɔ quoi i y'a faamu donc i bangebagaw ye e yɛrɛ bange cogo ma k'e lamɔ n'i ye den min wolo normalement i fana kan k'i jilaja k'ale lamɔ quoi pour que e kɛra cogo min ma e sera k'i ka foyer ta cogo min ma ale fana bɛ se ka a ka foyer ta don dɔ la quoi i m'a faamu bon ne kɔni ka hakilina na ya o de ne ka hakilina na ye quoi. Ok o faamuya merci beaucoup. An tile ne fa. Nba somɔgɔw. Kɔri baasi t'i la. Ok ne fa i tɔgɔ ni jamu fɔ n ye. Ne tɔgɔ Bubakari Jalo. Ok monsieur Diallo an seli ma bi ka se k'i ɲininka an ka ekɔlisow kɔnɔ ko la parce que an ye k'a fɔ an ka ekɔlisow kɔnɔ an ye k'a fɔ élèves bɛ ka to ka kanagɛlɛya k'u ɲɔgɔn na yalima e yɛrɛ bolo mun de bɛ na n'u ni ɲɔgɔn cɛ. Bon ne yɛrɛ kɔni bolo ekɔlidenw ka kalagɛlɛya kɛ ɲɔgɔn na bon o bɛ dépend ekɔliso yɛrɛ directeurs ni ekɔliso baarakɛlaw la quoi bon denmansaw ka yɔrɔ b'a la mɔgɔ o ye ne ka fɛnbali ye. Ok solution jumɛn bolo k'a fɔ pour que dɔ bɛ se ka bɔ nin ko in na an ka ekɔlisow kɔnɔna la bi-bi in na. Bon solution min b'a la ɲɛmɔgɔw yɛrɛ de b'a lajɛ dɔrɔn k'a lajɛ ka gardien ou bien mɔgɔ minnu bɛ ekɔliso entretien kɛ k'olu bila u ka ekɔlidenw bɛɛ jateminɛ u ka kokɛtaw la n'u ye mun ye mun y'o la u k'o corriger quoi. Oui merci. An tile ne ba. Nse somɔgɔw kɔri baasi tɛ yen. Ne ba i tɔgɔ ni jamu. Korokiya Tarawele Bamakɔ kura yan. Ok ne ba an seli ma bi ka se k'i ɲininka violence min b'an ka ekɔlisow kɔnɔna na denmisɛnninw élèves bɛ ka kanagɛlɛya kɛ ɲɔgɔn na yalima e yɛrɛ bolo mun de bɛ ka na n'u ye an ka ekɔliw kɔnɔna la bi. Ne kɔni bolo ne ba mɛtiriw kangari dara mɛtiriw ye k'u kana waliden bugɔ bilen o tɛmɛnen kɔ ka bɔ a la denmansaw de bannen don k'u jɔ u jɔyɔrɔ la fɔlɔ n'i ye kun ye waliden ye kojugu la i b'a corriger foyi tɛ bɔ a la mais sisan n'i ye waliden y'a la i tɛ se k'a bugɔ i tɛ se ka foyi k'a la wa n'i taara fɔ a somɔgɔw yɛrɛ ɲɛna i ko bɛ goya u ye a bɛ fɔ k'i yɛrɛ ta tiɲɛnen don c'est pour cela bɛɛ kɛlen don k'i débarrasser ka bɔ kow la o de don ne kɔni ka hakilina o de. Ok o faamuyara mais solution jumɛn b'i bolo k'a di bi walasa dɔ bɛ se ka bɔ nin ko in na. Solution min bɛ ne bolo an bɛ dugawu kɛ dɔrɔn Ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ ma denmansaw k'a to denw ka mɛtiriw ka denw dilan ka d'an ma ni den dilanna ka d'i ma n'a ɲana sani mɛtiri k'a tɔnɔ don e fɔlɔ de b'a tɔnɔ don n'a y'a diya a b'a kɛ mɛtiri n'a y'a diya a b'a kɛ diɲɛ n'a m'a diya a b'a kɛ den n'a dilanna ka d'i ma kasobon falen don den jumɛn na bi anw de denw tɛ yan anw de t'a dumuni di la bon n'an farala ɲɔgɔn kan k'a to mɛtiriw k'an denw dilan ka d'an ma c'est bien o de kɔni ka di ne o de ye ne ka hakilina ye. Ok merci beaucoup ne ba. De rien. A ɲana yɛrɛ de. Manifa. N b'a ni sɔgɔma. I tɔgɔ ni jamu. Amadu Sila. Ok monsieur Sila an seli ma bi ka se k'i ɲininka parce que an ye k'a fɔ violence caman b'an ka établissement kɔnɔna la yalima e yɛrɛ bolo mun de bɛ ka na n'o ye. Yɛrɛmabila kɛ bɛɛ bɛ ka min ka di min ye o b'o kɛ fɛn tɛ fɔ a ye les maîtres tout le monde a démissionné or que fɔlɔ la ce n'était pas comme ça. On avait les parents avaient les responsabilités. Une fois qu'ils n'en sont parents jantonné là. Mais une fois qu'ils étaient à l'école aussi, les enseignants étaient là.
k'i remarquer, k'i jatimine. Voilà, c'était comme ça. Maintenant, ce n'est plus le cas. Sokonona, Maraté, à l'école aussi, les maîtres aussi ont démissionné. Donc, ni la blanana, Fembeba Konala. Voilà. Ok, au fond, mais elle est bonne solution pour que nous connaissions la solution, mais voilà, Marabe Segisoke, on est à l'école. Il y a des gens qui ont des marasso, qui ont éduqué. En même temps aussi, les parents doivent aller à l'école pour se renseigner là-bas ou des métiers à l'école. On fait un peu de temps. On va à l'école là, quand on est en métier à l'école là. Donc, on va fouiller. Ce qu'on a fait, on va donner. Bɛɛ kelen ye n'i ye molobaliya kɛ kɛnɛma i bɛ lamaga ni nana sokɔnɔna la o ka jugu n'o ye o bɛɛ tiɲɛna sisan donc n'o bɛɛ tiɲɛna a bɛ kɛ cogo di se tɛ mɔgɔ ye se b'a la kelen dɔrɔn de voilà donc il faut que mara ka segin so de ni mara seginna so bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la caman bɛ bɔ a la quoi voilà. Ok, merci beaucoup. De rien. An sɔgɔma ne fa. An b'a ni sɔgɔma. Ne fa i tɔgɔ ni jamu. Ne tɔgɔ Fuseni Tarawele. An ka so ne bɛ Bamakɔ yan nɔ. Monument de l'Indépendance kɛrɛfɛ. Ok, basi t'an seri ma bi ka se k'i ɲininka parce que bibi na ye k'a fɔ an élèves bɛ ka kana gɛlɛ kɛ ɲɔgɔn na ekɔlisow la. Yalima e yɛrɛ bolo mun de bɛ na n'o ye ɲɔgɔn cɛ? Bon o kalegɛlɛya ni ɲɔgɔn na ne t'a bila ekɔlidenw yɛrɛ ka minɛn kɔnɔ ne b'a bila parents d'élèves de ka minɛn kɔnɔ parce que parents d'élèves de kan k'u denw éduquer. Dɔw yɛrɛ b'a dɔn o den jogo ye nin ye mais u b'a soutenir o kan kan est ce que den bɛ se ka mara o kan kan an bɛ baga autorité ma ko caman na autorité yɛrɛ nɔ tɛ an parents d'élèves yɛrɛ de nɔ don ko caman ye parce que an yɛrɛ b'a dɔn an denw jogo ye nin ye u bɛ ko kɛ fana an bɛ ka t'u soutenir hali policiers minɛ an bɛ ka taa wari ta ka t'u bɔ polisi la an tɛ sɔn ka pini o bɛɛ problème bɛ ka jouer denmisɛnninw kan bi ekɔliso yɛrɛ la o de ma bɛ ka karogɛlɛya kɛ ɲɔgɔn na u b'a fɔ ko fɛn tɛ bɔ a la o de b'u kun na. Ok, o faamuyara mais e yɛrɛ solution jumɛn de b'i bolo k'a di an ka parents d'élèves ma bi pour que dɔ bɛ se ka conseil d'élèves ma pour que dɔ bɛ se ka bɔ nin ko in. Bon conseil min bɛ ne bolo k'a di parents d'élèves an bɛɛ sen b'a la quoi an bɛɛ parents d'élèves de an bɛɛ sen b'a la conseil min kɔni bɛ ne bolo k'a di an yɛrɛ ma an k'an denw an k'an base an denw kan k'u éduquer k'u koron k'u don an sagona da fɛ sinon an b'a kɛ laisser aller a tɛ ɲɛnabɔ dɛ an bɛ fɛ jamana ka kɛ cogo min na a tɛ se ka kɛ ten tɔ peut-être an yɛrɛ bolo jiginnen don. N'an yɛrɛ ko malikura ko ni fɛnw an yɛrɛ bɛ ko caman bɛ yen an yɛrɛ bɛ an base olu kan plus que denmisɛnninw yɛrɛ parce que denmisɛnninw bɛ ka karogɛlɛya muru ta ɲɔgɔn kan ma u bɛ ka marifaw ci ɲɔgɔn na ko suguya bɛɛ bɛ ka kɛ hali musomaninw yɛrɛ la fo k'an base an denw yɛrɛ kan n'an y'o kɛ sisan denw yɛrɛ bɛ lafiya an yɛrɛ bɛ lafiya n'a ye denw ka laisser aller don a tɛ ɲa an bɛ san 100 kɛ ta a tɛ ɲa parce que bɛɛ ko k'i den an b'o de bɔ a la n ta an b'o de to yen ka kɛ bɛɛ ta ye ni bɛɛ lajɛlen k'i kɛ bolo kɛ kelen ye ka bɛɛ ka kurunin kɛ a bɛ ɲɛnabɔ o la sinon ni bɛɛ ko ko n ta dɔrɔn a tɛ ɲɛnabɔ parce que hali ni magara waliden na bi n'a ma den ma taa n'i ye polisi la a bɛ kɛ kɛlɛ ye carré yɛrɛ kɔnɔ olu cɛman olu tɛ yen fɔlɔ ni den mana wali carré wɛrɛ mɔgɔ b'a minɛ k'a kurun a b'a jogo kolon bɛ da la fɔlɔ jogo kolon sugu dɔ tun bɛ yen sisan olu tɛ yen fɔlɔ la nin bɛɛ daminɛna kɔsa in na de parce que bɛɛ y'i bolo jigin ko n ta o de joué filɛ population yɛrɛ kan sisan denmisɛnninw yɛrɛ kan sisan o kɔni o ye ne ka faamuyali ye. Ok, merci beaucoup. An tile ne fa. Man tile a kɛnɛya somɔgɔw bɛ di i tɔgɔ ni jamu. n tɔgɔ Mohamed Jawara. Ok, monsieur Jawara bi an seri ma bi ka se k'i ɲininka an ka denmisɛnninw ka ko kibaruya parce que denmisɛnnin dɔw bɛ ka kanagɛlɛya kɛ ɲɔgɔn na ekɔlisow kɔnɔna la yalima e yɛrɛ bolo mun de bɛ ka na n'o ye. Bon n'i y'a jateminɛ mansaw sen b'a la dɔɔni ni bɛɛ y'i den lamara ka ɲɛ carré kɔnɔna la vraiment a ka gɛlɛn denmisɛnninw ka bêtise fasugu dɔw kɛ classe kɔnɔ quoi ani école maître k'u jɔ o jɔyɔrɔ la quoi u ka éducation kɛ hali n'a ma kɔrɔlen sɔrɔ u ka surunya o la quoi o de ka ɲi. Ok, o faamuyara mais ladilikan jumɛn de b'i bolo k'a di denmansaw ma fo ka taa se école maître ma. Bon denmansa bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la quoi ni bɛɛ y'i jɔ i jɔyɔrɔ la ka i ka denbaya éduquer ka ɲɛ a ka ca ala fɛ école maître fana minnu jɔ o jɔyɔrɔ la ka ɲɛ a ka ca ala fɛ denmisɛnninw bɛ sira ɲuman ta n'o tɛ ni denmansa bɛɛ min jɔ i jɔyɔrɔ la a bɛ gɛlɛya dɔɔni dɛ fo bɛɛ k'a jɔ a jɔyɔrɔ la de école maître k'u jɔ o jɔyɔrɔ la quoi éducation hali n'a ma kɔrɔlen sɔrɔ u ka surunya o la quoi i y'a faamu wa an yɛrɛ fitinama an tun bɛ éduquer carré kɔnɔ an bɛ éduquer so an bɛ éduquer carré kɔnɔ wa hali quartier kɔnɔ an bɛ éduquer wa a ka ca ala fɛ ni bɛɛ ye o sira ta sisan nɔ a ka ca ala fɛ denmisɛnninw bɛ ɲɛ quoi
On tɛ k'an to nin cogo la kɔni toujours a tɔ bɛ nɔɔni ka taa fɛ de ni bɛɛ m'i jɔ i jɔyɔrɔ la dɔrɔn a ka gɛlɛn quoi tɔ bɛ nɔɔni ka taa fɛ quoi. I n'a fɔ n kun y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na ni ne bɛ dansigi an ka bi yaala yaala okumu kɔnɔna la bari sabula an donna dugu kɔnɔ maa caman olu hakilina de i n'a fɔ aw yɛrɛ y'a ye cogo min na an b'a fɔ ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ. À ton avis, aura émission Mandi Magazine du Malican?